Ameriki jamana tigisigi kalata nominalen do jamana kɔnɔna kunnafoni dila caman fɛ ko minnu bɛ ka kunnafoni jugu cari ka kɔn Ameriki jamana tigisigi kalata ɲɛ min kan ka kɛ ɲinan san 2024 ni kunnafoni ninnu lasera cakɛda dɔ ka jateminɛli senfɛ min ka sɛgɛsɛgɛliw ye tali kɛ kalata yɛrɛ koɲɛw kun kan ka fara lafasali jɛkulu dɔ min sigilen do bunadamaden jo sariyaw lafasali kama n'o bɛ wele ko Freedom House olu fana y'a lase cogo min na. Kian Vesteyson ale ye jatiminɛlikɛla ni ɲininikɛla ye min bɛ nin cakɛda kulu in na ye a ka hakilina di a kan. Kian Vesteyson ko people here in the United States mɔgɔw Ameriki jamana kan yan minnu bɛ taabolo ani janfakow labila kunnafoni di nasiraw fɛ ka mɔgɔw hakilina yɛlɛma politigikow kun kan. Kɛmɛdonya o kɛmɛdonya 70 ɲɔgɔn républicains ka kalatalaw cɛma ani maa minnu ni olu sɔnnen do républicains ka taabolow ma caman minɛna n'u ka hakilina labilaliw ye janfakow kun kan min senfɛ san 2020 jamanatigisi kalata jaabiw k'u tun y'a lase ko olu ma kɛ ni sirajɛlen ye. Nga sisan ka masurunya ɲinan san 2024 jamanatigisi kalata la an ye o hakilina ninnu ɲɔgɔnna caman de ye wa min bɛ ka fanga sɔrɔ. already emerging and dominant. Dɔ de bɛ ka fara ni nasiranyɛkow ani bagabagaliko kan bɔlɔlɔ sira fɛ min bɛ ka bɔ kalatala ɲɛmɔgɔ dɔw yɔrɔ ani ka fara bagabagali sira dɔw kan politigiko nasiraw fɛ ni ɲininikɛla ɲɛ nin fɔ. Kian Vesteyson a ko We've seen an ye politiki cɛbɔ dɔw ye minnu ye gɛlɛyaw sɔrɔ sirajɛlenw kan o fana kɔfɛ awɔ fagali siraw tara ka ɲɛsin u ma i n'a fɔ jamanatigi kɔrɔ Trump kunnafoni juguw labilali karo gɛlɛya siraw fɛ minnu fanga ka girin kosɛbɛ ka taa kulu dɔw ma kulu minnu ni olu kuma yɛlɛmalen do wa dɔ de bɛ ka fara o fanga kan. on the rise. Ni kalata labilali siraw yɛrɛ fɛnɛ tora ka sɔrɔ u ma lakɔlɔsi i n'a fɔ minnu bɛ tɛmɛ bɔlɔlɔ siraw fɛ n'o ye cyber attaque ye o ye sira kura tilennen de ye min jɔrɔna ka bon. Vesteyson ye nin fɔ. The most vulnerable targets A dekun bɛ bin maa minnu kan ni fanga tɛ olu la n'o ye kalata siraw ye ka fara bɔlɔlɔ siraw kan min bɛ kunnafoni labila ka di maaw ma kala yɛrɛ tacogo kan. about the voting itself. Ameriki ka duguduguliso cakɛda FBI ye sɛgɛsɛgɛli bolo sigi sen kan nin waati in na ka ɲɛsin taabolow ma min dɔ jatilen do i n'a fɔ lagosiliko ka bɔ Iran jamana fan fɛ ka na Ameriki ka kalatala cɛbɔw ma n'o ye Trump, Biden ani Harris. Cakɛda so min sigilen do bɔlɔlɔ sira kɔlɔlɔw kɛlɛli kama n'o bɛ wele ko Société de Cybersécurité Record y'a lase ko tagalen ɲɛfɛ jatiminɛli minnu ni olu kɛlen do fanga bɛna sɔn ka bonya kosɛbɛ ni o dɔ bɛ tali kɛ taabolo jugu dɔw yankan bonyali kan min bɛ ka bɔ Iran, Rusi jamana ani Chine jamana yɔrɔ ko subahana mansinw labaarali ɲɛsinen do o sira dɔw ma min bɛ tali kɛ gafe kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw labɔli la ni k'u labila bɔlɔlɔ sira kan ka fara kunnafoni jugu minnu bɛ bɔ kunnafoni diso dɔw yɔrɔ n'a bɛ kɛ mɔgɔ caman ɲɛna k'o ye kunnafoni disobaw ye. A kulu cakɛda ɲɛmɔgɔ Sean Minor to introduce bias within the content that ye taabolo dɔw labila kunnafoni di nasiraw fɛ minnu bɛ ɲɛsin ka taa politigiko fan fɛ ani ka ɲɛsin taabolo dɔw ma politigi siraw fɛ ni kɛ bolo dɔw ye jamana fanga ka politigi sira dɔw kun kan n'o politigi taabolo sira ninnu dɔw nafa bɛ se a kɛbagaw ani ka fara kalata cɛbɔw kan minnu ni olu bɛ laban ka sebagaya sɔrɔ kalata la. ends up winning the election. O taasira ninnu nafa bɛ se ka kɛ mun ye. Sean Minor ko At this point, we have no o waati la an tɛ se ka cogoya si de kɛrɛnkɛrɛn min bɛ ɲɛsin wulikajɔ hakilinaw ma min nafa bɛ se ka ye kalata jaabi kan. the results of the election. Ameriki kalatalaw a kɛra cogo cogo a ɲininen kɔni do olu fɛ u k'u hakili to u yɛrɛ la wa u k'u cogo dɔn faratiliko bɛɛ lajɛlen ma n'o bɛ tali kɛ kumasen kumaden min bɛɛ lajɛlen bɛ ye kunnafoni gafew kɔnɔ ani ka fara bɔlɔlɔ siraw kan u ka ɲinini bɛ se yɔrɔ minnu na a dɔw bɛ se ka kɛ janfakow ye n'o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye min dɔw bɛ ɲɛsin u yɛrɛ ka bɔ yɔrɔkow ma. Nin tun ye VOA Banbara ka kunnafonidila Veronica Balderas Iglesias ka fasiri sɛbɛn ye. VOA Banbara tɔgɔ la Mariam Traoré.